balma ayaw bismillah ni bewa bamara kamali kura kunafunu kene sigile aw ka bi kunafunu la kuma babe na taliken nu de kan Mali jamanatigi danga Dr Shogel Kogala Maiga ye kile sama tama berita ki kunda gawo maraka amino kunafunu tenten kala se aw ma jamukan kornala ayirala ka fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye gafe dɔ labɔ gafe min ni u y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye bɛn gafe n'a bɛ wele ko accord d'Alger n'a bolo nɔbilala san 2015 Mali jamana ani jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko u bɛna o baaraw taabolo waliya an bɛna o fɛnɛ tɛntɛn ka lase aw ma coronavirus bana kun kan kunu alamisa janvier kalo tile 16 san 2023 kɛnɛya minisiriso y'a lase ka fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 800 ani mɔgɔ 68 nunu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni waati in na ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ a y'aw bisimila. Foli ni tanni bɛ ka taa aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma k'aw to aw sigiyɔrɔw la ka fɔ nin ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ o sigilen ye nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ ani a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faba kɔnɔ bi ye juma ye février kalo tile 17 san 2023 sanga 30 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA soba kɔnɔ Washington DC Malikura kunnafoniw ka kunkun n'a ɲɛɲɛ tɛntɛn ka lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ Mali jamanatigi danka n'o ye Dr Shogel Kogala Maiga ye tile 3 taama berita k'i kunda Gawo mara kan a yirala ka fɔ taama in bɛna to senna fo ka se février kalo tile 20 san 2023 ma walasa an ka se ka kunnafoniw ɲɛdɔn bi Mohamed Touré VOA Bambara tɔgɔla y'a ka kuma barani tɛnko Abdul Karim Sambala Gawo duguden do ale ye hakilijagabɔ kɛ taama in kan an k'o kunnafoniw lamɛn. Le ministre Dr Shogel Kogala Maiga nana bi Gawo ani délégation de 8 ministres. Gawo bɛɛ bɔra ka kunbɛn ka taa aéroport la fo pétateur la mɔgɔw bɔra sow nana denmisɛnninw jɛkuluw nana mɔgɔw bɔra nka lajoie minnu bɛ pêcheurs ani an ka laadalafɛnw olu bɛɛ bɔ ka na Shogel a ka délégation kunbɛn a kɛra nisɔndiyaba ye parce que Shogel na ni fɛn minnu ye min ye an ka université kura jɔ Gawo ka la route Gawo Sévaré ko baara wuli ka tila ka complexe culturel min bɛ lycée Yana Maiga ta la ko baara fana continuer ani baara ɲɛ tɔw sa donc ka na fara baro minnu bɛna kɛ insécurité min bɛ Gawo ko minnu bɛna fɔ a kan donc ninnu bɛɛ u farala ɲɔgɔn kan vraiment b'a fɔ ko nin ye hɛrɛmafɛnw de don donc Gawo bɛɛ de bɔra an ma mabɔ maa la donc ka nisɔndiya yira ka Shogel Kogala Maiga kunbɛn parce que k'an k'a fɔ ka fara kan Shogel ye Gawo den de don précisément en Songo cercle en Songo donc a bɔra baara nana a baara donc mɔgɔw y'a yira la fana ko vraiment olu sɔndiyara et que olu ka taa ba kan pour que a ka se ka solution sɔrɔ lakanabaliya min bɛ e ka mɔgɔw tɔɔrɔ nord fanfɛya fɛ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye o sen ka se Gawo a bɛ se k'a fɔ ko Shogel ka nali a tun makɔnɔnen don kosɛbɛ Gawokaw fɛ ani kɔrɔnfɛla marabolo bɛɛ fɛ wa. A kun makɔnɔnen don dɛ parce que bi bi na an bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya min bɛ yen nord mɔgɔw kan a gɛlɛya a bɛɛ b'a dɔn Shogel ye min yira ɲɛ bɛɛ la o Shogel kelen in n'a a fɛra ka na a baara bi min ye Gawo ye a se ka na ni nin kɔnɛsɛ minnu fɛn o fɛn fɔ ka na o kuma fɔ ka na o baaraw daminɛ o ye nisɔndiyaba ye. Ayiwa sisan welekan jumɛn b'i bolo k'a lase fanga yɛrɛ mɔgɔw ma barisabu kɔsan na wulikajɔ minnu kɛra marifatigi jɛkulu kɔrɔw fɛ ka ɲɔgɔnya min kɛra Kidal ka da sababu ye maa jugu minnu bɛ kɛlɛ la kɔrɔnfɛla la n'u kɛlen ma ka maa caman labɔ u sigiyɔrɔ la o yɔrɔ fanfɛla la welekan jumɛn b'i bolo k'a lase u ma faama ma. Welekan min bɛ ne bolo o ye u ka solution min bɛ yen min kan ka se ka kɛ o faamaw ka wuli k'u jɔ se ka fɛn o fɛn kɛ min bɛ se ka jamana lakana min bɛ se ka mɔgɔw basigi u ka wuli k'o kɛ hali déplacé minnu bɔra Kesik ni Nkilikisɛ ninnu ka na mun bɛ Gawo yan u ye balo fana labɛn u ye mana bɔ fɛn o fɛn ka taa nord la fo sud la gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ mais nord ta a bɔlenba fɛ ale de ta ka bon ni fanfɛla ta ye.
Ka tɛmɛni kunnafoniw ye bataki dɔ bɔra Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko bɛn gafe n'a bɛ wele ko accord d'Alger n'a bolonɔbilala kabiri san 2015 waati ko u bɛna o baaraw lasigi kura ye ni ka a baaraw boloda. O de senfɛ bi Moribo Danbele VOA tɔgɔ la ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna bataki in kɔnɔ kuma walawala k'a lase an ma. Moribo Danbele i n'u la. Ba ni wula Mariam y'a fɔ cogoya min na Mariam an ka foli bɛ an lamɛnnikɛlaw ye. Mali ani marifatigi jɛkulu u y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na san 2015 a bɛ fɔ min ma ko accord d'Alger nka kɔlɔsili y'a yira k'a fɔ san caman kɔfɛ bɛnkan sɛbɛn a kɔnɔna ko a ma se ka lawaleya o yɛrɛ kɛra sababu ye fo kana kɛ Mali ani kuma dɔ la marifatigi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye sema ye an hakili b'a la décembre kalo tɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ ko mun y'ale sen donni ye bɛnkan sɛbɛn lawaleyali la ko ale bɛna ɲɔngiri fɔlɔ mun ye Algérie ye ni a bolonɔ bilala ale a ka jamana la ale kɔni bɛ wuli ka jɔ la yaasa bɛnkan in a kana se ka taa fulufulu fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la u ka minisiriso min sigilen don n'a bɛ fɔ ko ministère de la réconciliation ni ale ɲɛmɔgɔ ye colonel major Ismaël Boigui ale ye laseli dɔ kɛ a kɔni ye jamana minnu bɛ yen n'olu ka lasigidenw a y'u la sinsin k'a f'u ɲɛna ko bɛnkan sɛbɛn min filɛ nin ye ko Mali hakilila ye mun ye o ye ka bɛnkan sɛbɛn k'a lawaleya mais ni hakili ye tubabukan na a bɛ fɔ min ma ko de manière intelligente donc o ye k'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ fɛ a ka ŋaniya yira bɛnkan sɛbɛn k'a lawaleya Mariam u ye laseli sɛbɛn min kɔni bɔ. Ayiwa ni diyara ye Moribo an ka foli b'i ye. Ni tun ye Moribo Danbele ka laseliw ye an bɛ to Bamakɔ hali bi Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye u tigɛ da kiribifɛn min bɛ wele ko shisha u caman de ka Bamakɔ sigida dɔ la u kelen kɔfɛ ka bataki bɔ ni ka bila jamana fan bɛɛ k'a fɔ ko fɛn min ye shisha ye ko ka a feereli ani a mini yɛrɛ lajɔ pewu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw di. San 2022 o bantuma mun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye u kɔni tun ye fɛɛrɛw tigɛ o fɛɛrɛw o tun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ko mun ye shisha ye ale feereli ani a mini ko k'o kɔn Mali kan nka o kɔni o tun bɛ waleya ni février kalo de la an b'a ye k'a fɔ kunna sini mun kɔni ye polisiw ye u jiginna Bamakɔ yɔrɔ caman na shisha miyɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnya la ka taa maaw minɛ ani ka shishaw ka olu ci Mahamadu Jawara ale ye maa minnu kɔni bɛ shisha jago ani ka baara kɛ olu tun ye kulo min sigi sen kan o ɲama ye a ye gɛlɛya min lase u ma an ka o lamɛn. U ye kalo 6 fɔ ko k'a dabila mais fɛɛrɛ kɔni ma tigɛ dɛ u ma an approché u ma fɛn fɔ n ye donc problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ o y'a kɛ cogo in de parce que u bɛ k'a kɛ i n'a fɔ anw ye drogue feerela de u bɛ n'u y'i minɛ u b'i kɛ i n'a fɔ i minɛna drogue feere de kama u ma gɛrɛ an na fɛnɛ ka disposition ta pour que l'après ni mun bɔra a la a kɔfɛ denmisɛnninw ka baara ko bɛna kɛ cogo min ne yɛrɛ personnellement moi ne ye mɔgɔ min bila kunu a bɛ 20 personnes bɔ. O gɛlɛya kelen Ɲajala Keyita n'ale kunnafonidila ale fana yira k'a fɔ a na kɛ sababu ye minnu kɔni y'u ka musakaw don a la ni kɛrɛnkɛrɛnnenya ni wagati in na mun ye cɛmancɛ fanga ɲama ye ni gɛlɛya bɛ maaw kan halisa a na olu ka degun kɔni ka u bonya. Mais a tale filɛ ni wagati mun na sisan k'a fɔ ko sisan mini a feereli jamana kɔnɔ ko k'a bɛɛ jɔ mɔgɔ minnu ka wari don a la a kɔni bɛna kɛ tiɲɛni y'u bolo. Yakuba Daw ale kɔni fɛ n'a ma ɲɛ ko ɲamaw kɔni u ye a fɔ ko fɛn bɛ lawaleya a ka kan u ka a bɔ a sira fɛ o bɛ kɛ sababu ye mun ye fanga yɛrɛ ye bonya a ka se ka segin o ma. Ni baara minnu kɛlen an bɛ se k'a fɔ jamana kɔnɔ walasa jamana ka se ka bonya ka bɔ jamanadenw yɔrɔ fo jamana yɛrɛ ɲɛmaw n'o ye sariya minnu ta u ka se ka waleya ka taa sira fɛ an y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ waatiw tɛmɛnenw la i b'a sɔrɔ fɛnw bɛ fɔ gafew la fɛnw bɛ fɔ sɛbɛnw kunda nka a waleyali i b'a sɔrɔ a bɛ gɛlɛya bɛ don a la nka walasa jamanadenw ani jamana ɲɛmaw bonya yɛrɛ ka se ka to ni ɲɔgɔn cɛ fo fanga ka se ka fangaya baara kɛ o ye k'a fɔ sariya minnu bɛ ta jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni u ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'o lawaleya. Sifinaka minnu n'olu kɔni ka baara ye shisha ale jagoli ye minnu kɔni y'u ka wari don a la halisa olu kɔni bolo u ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaw u ka se ka kuma ka bɛn sɔrɔ nin ko in na cogo min na olu ye musaka minnu don a la a kana kɛ tiɲɛni ye u bolo. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
Farafina tɔnba n'o ye Union africaine ye olu b'a fɛ ka lajɛrɛ dɔ boloda lajɛrɛ min ni o bɛ sigi bɛn ani basigi kama ni a bɛ wele ko Conseil de paix et de sécurité de l'OIA a kun de ye ko walasa fɛn min ye jamana sababu ye n'o ye Burkina Faso jamana Mali ani Laginɛ ye olu senbɔli min kɛlen don ni tɔnba in na u bɛ se ka segin kɔ walasa baaraw ka se ka lasigi a cogo kɔrɔ la. Modibo Dambele VOA tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw di. Doma fɔ fɔlɔ lajɛrɛ min bɛna kɛ farafina jamanaw ka keleya tɔnba la ni ale bɛna ka lajɛrɛba 36nan kɛ nin dɔgɔkun in laban na Addis Abeba. Mali, Burkina, Laginɛ jamana saba minnu bɛ farafina tilebiyanfan na ni sardasiw ye fanga ta ye. Fanga dafirili min kɛra san 2020 wagati la. Ka tɔndenya o kɔni ɲɔngirila ka bɔ farafina jamanaw ka keleya tɔnba la ani CEDEAO. Ni jamana saba ninnu u ye laɲini kɛ février kalo tile 10 ko u ka tɔndenya ɲɔngirili min kɛra farafina jamanaw ka keleya tɔnba la ko k'a wuli u ko ɲangili mun tara ka da u kan ko a ma diya u ye. Addis Abeba, Musa Faki Mahamat ni ale ye farafina jamanaw ka keleya tɔnba o ɲɛmɔgɔ ye y'a yira k'a fɔ ko nin kuma in kɔni ko hakili falen ma kɛ a ka fɔlɔ ko tɔn kɔni bɛna ka lajɛrɛ kɛ bɛn ani lakana kan ko a bɛna ni laɲini ninnu jate minɛ ko mɛ lahalama ta koɲa kan fɔlɔ a ka laseli la ka ɲɛsin AFP ma. Ni jamana saba ko nin yɔrɔ in na u kɔni tɛna se ka u da don ni dɔgɔkun laban lajɛrɛw la ni o ye farafina jamanaw ka keleya tɔnba ale ka lajɛrɛ barosigi min bɛna kɛ o da tɛna se ka don a la. A ko u ka nin lajɛrɛ ni jamana 55 o de b'a la k'a laɲini ye mun ye o ye ka se ka farafina jamanaw doni ani bɔli sanni feere fanfɛla la o bɛ se ka kɛ lafiya ani kanabilali kɔnɔna la cogoya min na. Nka ni jamana ninnu ka kɔkan cidenw Ablaye Diop ni ale bɛ Mali la, Olivia Rwamba ni ale ye Burkina ka ciden ani Mori Sanda Kuyate ni ale ye Laginɛ ka ciden olu kɔni taara Addis Abeba uni fadema Komor jamana ka ciden Dohir Dulkamal o ye ɲɔgɔn ye ni ale jamana o de bɛ farafina jamana ka keleya tɔnba o ɲɛmɔgɔya la ni ale bɛ munumunu ni jamana saba ka cidenw u ko u bɛna to hakili falen ani tagasegi la. Komor jamana ɲɛmɔgɔ kɛrɛfɛla la Azali Asumani ani farafina jamana ka keleya tɔnba o ɲɛmɔgɔ Musa Faki Mahamat ani CEDEAO ɲɛmɔgɔ Umar Tuare ani jamana wɛrɛw ka kɛnɛma cidenw o laseli kɔni kɛra Mali kɛnɛma ko minisiriso ka cidenw fɛ. Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi VOA Bambara ka malikura kunnafoniw de bɛ ka lase aw ma nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye. Ɲorodi Sahelikaw b'an sɔrɔ radio Emergency kan 99.6 nin waati in na aw bɛ se k'an lasɔrɔ Bugunikaw aw ka radio Kumase kan 92 o fiɲɛ sira fɛ. Yuwarukaw bɛ se k'an lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la radio Dunuya kan 101.2 Koro ni Bayankara n'a lamini aw b'an lasɔrɔ fiɲɛ turukala 93.2 kan. Gawo fiɲɛ turukala 106.1 Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 ye. Abijankaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan. Wagadugu aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102.4 kan. An ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an lasɔrɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ nin waati in na ka bɔ studio 6nan na Washington DC. An ta Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunu alamisa n'o bɛna février kalo tile 16 san 2023 ma u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 32 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ olu la. Mɔgɔ 14 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan. U ye coronavirus banabaatɔ jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 800 ni mɔgɔ 60 ni mɔgɔ 8. Maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ani jamana fan wɛrɛ fɛ hakɛ o ye mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 7 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu
alamisa février kalo tile 10 ani 6 o kunnafoni di senfɛ. Ni ma naani ninnu bɛɛ lajɛlen olu de filɛ. Ka tɛmɛni hali bi kunnafoniw ye an bɛ taa Bafulabe n'a filɛ nin ye Kayi mara la a dugudenw ye wulikajɔ daminɛ ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko ka babili n'o ye pɔn ye dilan u ka ba kan walasa u ka taa ni ka segin baaraw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Isa Bakari Bacili VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Kayi ale b'o kunnafoniw di. Ni ma naani ninnu bɛɛ lajɛlen olu de filɛ ka ŋaniya ta k'a fɔ k'u bɛ taama u sen na ka bɔ Bafulabe ka taa Bamako mun ye u ka pɔnko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Maa minnu don o de ye u ka président du conseil communal des jeunes ni o ye Karamagan Diallo, deuxième vice-président du conseil communal des jeunes ni o ye Adama Traoré ka fara société civile o maa fila kan Seku Danbele ale ni Isa Samake. Maakɔrɔ minnu ni olu tun bɛ nin denmisɛnnin ninnu u dandali sira la olu ye duwawu dɔn kɛ u ye u ɲuman bɛ se ka se cogo min na. Bafulabe ale de ye Mali cercle fɔlɔ ye kabini san 1887 mara dɔ mun ni an b'a ye k'a fɔ ba fila ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a yɔrɔ la ni o ye Bafin ale ni Bako ye. Cercle in yɛrɛ filɛ k'a tɔgɔ sɔrɔ o de la. Ka bɔ Bafulabe walima ka don f'i ka kulun de ta walima bagi. Bi o bagi in dun o tɛ se ka maaw ni bolifɛnw bɛɛ lajɛlen latigɛ ka da bagi in ka tiɲɛni ka sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. Mouvement Je suis les ponts et routes du cercle de Bafulabe ale sigira 5 ans décembre kalo tile 11 san 2022 ka ɲinini kɛ walasa u ka sirako n'u ka pɔnko olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka taa u dama kasi mun ye président de la transition ni o ye colonel Assimi Goïta ye. Bafulabekaw ka fɔ la ni pɔn kɔni jɔra mun ye ba in kan a bɛ kɛ sababu ye mun ye yiriwa ka na ni o ye u ka cercle yɛrɛ kɔnɔna la. Cercle mun bi ni ale de tolen don kɔ Mali cercle bɛɛ lajɛlen na. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kani a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Amta Côte d'Ivoire jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye bataki dɔ labɔ arabadenw k'a lase dancɛ min ni o datugunen tun don u ni Burkina Faso jamana cɛ ko o bɛna dayɛlɛ o n'a ta o ta yirala k'a fɔ gɛlɛya caman o de binna transporteurs n'o ye bolimafɛnbolilaw olu ka cakɛda sow kan Burkina Faso jamana kɔnɔ. VOA tɔgɔla Alidu Wedrago ka bɔ Bobo Julaso ale b'o kunnafoniw lase. Tiɲɛ frontière datuguni san 3 a kɛra sababu ye ka mobili gari bɛɛ lajɛlen kɛ tomo ye. Ka mobili lɔ san 3 sira yɛlɛ kunu a bɛna mun kɛ sanji y'a bɔgɔ siɲɛ joli installation complète lo a kan ka dun vidange gbansan ye joli pine joli a bɛɛ ka sara baara wa. Donc bibi nani ka ta kunu kana bla bima ni $1,000,000 ti fɛ o bɛ $1,000,000 ti fɛ ka damana a bɛ komite arafa itara le Korowari gari bɛɛ lajɛlen fagara ka tila ka Burkina ta dɔw yɛrɛ fara kan ni sababu ra. Kono yɛrɛ nana ɲɛ bɛ ga la cogo min na kɔni fɔlɔ peut-être n'a nana tile 2 nana sɔrɔ changement dɔw yɛrɛ b'a la sinon kɔni tugura baara lɔra mɔgɔ caman yɛrɛ ka baara dɔ caman baara yɛrɛ dabila parce que depuis 20 mars 2020 faut sisan san bon an ka san 3 sa ma nɔgɔ dɛ mɔgɔ caman kɔni baara dabila ale kɔni ka ca. Nuru voyage la olu dɔw yɛrɛ bɛ yen o ka diɲɛlatigɛ nagasi la. A ye gɛlɛya min sigi an kan an b'o gara de an ka gari min bɛ yen nin gari na an ka gari ɲɔgɔn tɛ yen o ye ne b'o gara ne le chef de gare ye ka ne bɔ n b'a fɛ ka muso deuxième ta n kumana ni muso in n'a ka somɔgɔ bɛɛ kuma nin bɛnna mais frontière kama a bɛ murutira a bɛ ɲagamɛna an sigilen bɛ comme yatimaden foyi n'an sɔngɔ tɛ baara tɛ an kɛra comme bagabɔ hali siɲɔgɔn tɛ layɛra. Frontière kɔni yɛlɛla nka baara daminɛ o kan ti mɔgɔ si da ban Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo
Burkina Faso jamana fanga ɲɛmɔgɔ Apollinaire Kelem de Tambela b'a ɲini ka jamana fila kelenya dɔ sigi sen kan ni Mali ye. N'a y'a jira ka tagama dɔ laseli la a ye min kɛ Mali la kɔsan na ko an bɛ se ka jɛɲɔgɔnya dɔ sigi sen kan min bɛ kɛ ka taa ɲɔgɔn barika bonya ani ka ɲɔgɔn ka laɲini bonya anw yɛrɛ faso la. Aw hakilina ye mun ye nin laɲini na ka bɔ Burkina Faso jamana fanga ɲɛmɔgɔ fɛ? Aw fɛ mun bɛna kɛ nin kelenya jɛkulu nin ka laɲini fɛrɛbɔ ye? Aw ko di? Aw fɛla ye jumɛn? N'a b'a fɛ k'aw da don nin baro la a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique sibiridon février kalo tile 18 la an b'a fɔ kɛnɛ kan. Ayiwa nin kana fɔ aw kɔ dɛ. Senegal jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ka jamanatigi sigi o kalata ka kan ka kɛ février kalo tile 25 san 2024 ni laseli kɛra u ka jamana kɔnɔna ministre so fɛ min bɛ wele ko ministère de l'intérieur. Naman Jara VOA tɔgɔ la ka bɔ Dakar ale b'o kunnafoniw di. Senegali jamana kɔnɔ ko minisiriso ye jamana kuntigi kalata waati fɔ sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidisow la sɔrɔ tuma min politiki mankanw bɛ senna jamana kɔnɔ. Jamana kuntigi kalata in bilalen kari février kalo tile 25 san 2024 Cheikh Bamba Dièye minisiri ni wasaden kɔrɔ do bɛ Senegali fanga sina politiki tɔn Yewi Askani wila ko kalata in waati foli ye wajibi de ye nga min ka gɛlɛn o de ye sariya ka labato yanni kalata dɔn cɛ. Jamana kuntigi kalata in waati fɔla in tɛ ko kura ye wa a ka kan ka fɔ sisan jateminɛ bɛ yɔrɔ min o de ye kalata labɛnw ka kan ka kɛ u kɛcogo la n'a b'a to an bɛ nin kalata nafamaba in kɛ n'a bɛ kɛ sababu ye an bɛ jamana kuntigi sɔrɔ i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na wa an ka kumaw bɛ nin yɔrɔ in de kan an bɛ waati min jango fanga sina ka hakɛw bɛ ka lataga ka da kan kɛwale juguw bɛ ka kɛ ka ɲɛsin fanga sina ma bi n'a man ka bɛ jɛ fanga la nka marabagaw bɛ k'u kɛ don o don fanga sina la nga madame Aji Bergan Kanute marabagaw ka politiki tɔn Benno Bokk Yakaar ka wasadenw jɛkulu ɲɛma dɔn wasaden bolo la ko nin kalata in labɛnw sabatira ka ban wa Senegali ka bɛjɛ fanga bɛ taabolo ɲuman kan fana. Anw marabagaw kɔni labɛnna ka taa nin kalata in na waati min fɔra san 2024 la wa an miiriya la fana fanga sina tɛna basigibaliya nati jamana kɔnɔ ka da kan an bɛɛ b'a dɔn a bɛ laadaw la Senegali ka bɛjɛ fanga ye misali ɲuman ye. Senegali ye sariya jamana de ye fana an bɛ min fɛ o de ye kalata in ka kɛ hɛrɛ bɛn ni tilennenya kɔnɔ i n'a fɔ jamana kuntigi Macky Sall y'an ladege min na kabini a kɛra jamana ɲɛmaa ye. An bɛ waati min dɔw y'a jira ka ban k'u bɛ kɛ cɛbɔ ye février kalo tile 25 san 2024 jamana kuntigi kalata in na i n'a fɔ Maliki Gakou, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ninnu bɛɛ bɛ fanga sina la. Jamana kuntigi Macky Sall jɛɲɔgɔnw kɔni bɛ k'a ka cɛbɔya fɔ walasa a ka sarati sabanan kɛ nka kabini waati jan a yɛrɛ ko a tɛ se ka fɔ ayi a tɛ se ka fɔ awɔ fana. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Juma o ye musow tɔgɔla don ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan o kama bi Kayatu Traoré ye Mali muso masa fila bisimila. Madame Sisoko Kumba Siribe ale ye chauffeur ye ministriso min sigilen don denmisɛnninw ani farikolo ɲɛnajɛ kama o kɔnɔna la ka fara Fatumata Kuyate kan ɲɔgɔlɔnbɔla don fɛn min ye jaglan ye n'an ko a ma ko faiseur de cinéma o maa don an ka nin muso fila ka taabolo an'u ka tariku lamɛn. Hakɛ caman latigɛlen don ka bolo sigi musolamɔgɔw ye Mali jamana kɔnɔna na hakaja a ma se ka lawaleya ka ɲa ka kɛɲɛ ni a koɲɛw ye ka da o bɛɛ lajɛlen kan a ma kɛ sababu ye ka musow décourager u ka baara la a ma kɛ sababu ye ka musow bɔ u ka siraw kan awa o de kama bi an ka musow ka kɛnɛ kan an wulila ka se muso denmisɛnnin ye min furulen don awa programme ba dɔ de sababu la n'a bɛ wele ko promotion du volontariat Mali jamana kɔnɔna na fɔlɔ dɔw fɛnɛ kɛ ka tɛmɛ mais baara tɛ ka sɔrɔ donc ni formatrice ya fɛnɛ kɛ mun b'o domaine yɛrɛ de kɔnɔna san kɔnɔ yana chauffeuria na maintenant an bɛ baara la projet min kan o projet de c'est séquentiel donc n'an ye san kelen kɛ an bɛ san kelen bila kelen ta banna maintenant san wɛrɛ est ce que u bɛna ne wele wa tɛna ne wele wa ne t'a dɔn donc sanni ne kan sigi ten il faut que n ka wuli n ka dɔ ɲini yɛrɛ donc a jiginna n kɔnɔ ka moto taxi ninnu yɛrɛ bɛɛ kɛ mais ala y'a kɛ an tonton dɔ bɛ carré kɔnɔ donc o de y'a fɔ n cɛ ɲɛna ko SNPP mɔgɔw mago bɛ chauffeur la donc ne yɛrɛ bɛ n ka mobili conduire même ni n bɛ taa n ka voyage la n bɛ voyager ka taa n ka mobili Mali kɔnɔna na permis bɛ
bolo mun nan ya te chauffeur ake mun na chawre be no beke a bet ka to chawmo donc il faut que ne ala ka initiative ta ngere ni kana ka tanga candidature do chauffeur ya ina donc o kum ne konna na tarani candidature do donc yenta comme femme donc a ko nana tendore musu dim na ma ajira nai ka tabara fene ko do di ka ko kono ni fene ji mandi chauffeur ya ere folo o ere fo mandi mo buru pate ka fo so mani gradira ma bara so ka bo ka ta chauffeur ya ke ire be chogo jume ni bara in konna na amakena maloye akara na ere ngorotani parce que kaye ne nyokona o tigino ka diplôme ko ka diplôme bara de san diplôme bara kana e bi tamine silente nto amai ire ma parce que déjà il faut bolé mi ke be connaissance soro pa be ncheka na pa be ngademba yaka ka kenya ni ye diplôme min ken ka san soro kalana ere bolo a soro man dogo wa anata man dogo mobile bolé ere déjà o kadini famille kadini me ko o de ke o ye esprit de vacances de il faut que une fere ka ka do kenyere e be sigi tokono te donc e be che paralysé be du paralysé mais ni bora i relation mu sura ba ke che be na fa soro la i ere be na fa soro la donc ne ba fu yana déjà nous e kalanke nous ma bara to nous ka diplôme o be se bara mina ko ta o bara kuma ta intemene fene ko anyi ambalmamso Fatmata Kuyate soro Fatmata Kuyate fene ye muso demseni asibe sambisaba ani donina ale ka kalo kelo ke yoro la am ta kalo flaw ke ani fene na me ka film je ba ibe ben worol doy film kon na la iche doy wal mai kamale doy kuma do la rebe ben sungru ba ya woroli parce que ni be film kono ka ba e re teble ye personnage were de mais mo de mo de fam ga mo ba fo ko chewre te se ga comédien muso ma furu ni comédien rete ni mo sera ko famu anga bo de gun kono doni abe jani ani fene fo an muso ka don ka fo muso ya te ko lan kolunye kono kulu jeli ni be bin fo anga bulo di nyokoma bulo di won kelente beleta na bela jeli an sikite kan an bulo dan sinka o jamana ka gla jamana se ga glante ntore o de kama ani film do ke limin to ko dashima kaso ne be isa pini ko sebe ne de fanta yo la ba fo isa nga me fe ga muso ya don gala mala ngo muso ya te don gala mala fa muso de ka son ka don mune kera an kanga mune ke sisa mune kanga kanye ani mune tora kofe ani ne be wele mna se ne balma muso la kawma anga fara nyogon ka ni ye muso kelen kala ye jamana kelen kana ni muso bena dube dia ni muso bena sigida be dia ni muso bena jamana be dia wani muso sona ko kuma o ko be dia an muso mana do ko ni fitin na be ke ko ba na muso bora ko wala be ke ko bala ngoloi sisa anga Shaka Traoré ka farikolo nganaje kuna fonu name Korotimi Traoré ka bɔ Segu Kura Segu aw ye Malikura lamɛn ntɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 5 tɛmɛnen ni sanga 30 ye VOA Afrique kan. Senantolanta Bunagon kan Coupe de la Confédération phase de groupe les flana mimeni na saison ba flangon fla ba flangon sabako fo ni dorokun labando AS Real de Bamako be Tunisie US Monastir bismillah sinigene kari février kalon le tan kononton san ba flangon saba anyo da be tan stade du 26 mars la Bamako abe damine ni ngene tan woro dana gosira AS Real de Bamako ni US Monastir ka bo Tunisie ka nyongodan na fama don de karamogo no hum jande na ka chede bolo kadaka iral ka kan ka sebaya de soro yanso ni mo ba don ko tout puissant mazembe ani US Monastir klingena ye se soro o ka nyongodan ko folo la o yero fe o kaso AS Real de Bamako ni o club nunu be kulu kelena groupe D o de la Real ka kan ka se soro ka fien boda di ARM kele flana kaniso jadi mali serantolontan kanabawuma oluminu siglendo ka sinigene kare nyongodan makono kosobe AS Real de Bamako drone de be ka mali joyoro fa farafina club ka nyongodan phase de groupe kene kan nyina saison na sinigene nyongodan kun kan halisa bieu songo dona serantolontan fédération nyama ya soye bieu songo fo bieu VIP no ye mabaw ka bieu ye kelen sefa war wa kelen bieu chaise gradin o kelen sefa war keme fla veu wa bamara toko la Bamako Siaka Traoré kala selido
balimaw a y'a faamu cogo min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye ka lase aw ma an b'a fɔ ye ka kaw sɔgɔlen to VOA Banbara ka radio fiɲɛ siraw n'a ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na kunnafoni ɲuman tɛntɛnli u bɛ sɔrɔ ka di aw ma VOA Banbara kan ni tun ye Mariam Tarawele kumakan ye jɛmukan labɛnna Seko aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ